Salam alaikum Abalma Malion, Amba Foko Barkada, Abalma Keni Audenga Marase la chercheur. Bien, mercredi 24 mai 2023. Balma nouvelle oubé, Kabako nouvelle oubé. Balma Mali armée exploit doke Akabou Aklima. A partagé. Le 25 mai, on m'a parlé de sport là. Balma armée Itake Koda avait on est là le 25 mai parler des sports là. Nous est jeudi, est-ce qu'il y a femme? Nous est jeudi, nous est signé encore. Donc, ay vidéo a partagé mena révélation et kabakodo. Et quand un chérif gars faut chaque chérif tiami aidera kabako froid tiki. Là chérif gars so kabako froid la froid monona kaim bana pas de ma tension diabète froidimi rendimi kodimi. Chérif gars numéro est et 75 64 10 10 75 64 10 10. Otemele nga kutubu na nga wali ofo sheku la sana kane bele avec se quoi te mochi wa mogote sa ko kona gelara maliko la wuli be ka kutubu sekere ka adama damis fo nos ni ale de anga kutubu na nga wali sheku la sana kane ka jansa ni mobile ko mobile mi ay mi ka valeur beta 220 millions ni anga sheku jansa wallahi ya jansa ambi fo ki barkada a jara e don a jara e fo ka fo atote esi ya famu yeri ka directeur adama damis vraiment il faut le know. Donc o temelengo mbalmo ka Cheikh Sala fo kanjalo ale refa Sekou Dawda kanjalo fo en photo ba kura doni kuma manja murkati une semaine ga malila na ya fo ame famille kanjalo la ka be fo ka madu kanjalo fo o temelengo ka sharafa buye aidra karamo Ousmane Cherif Madan aidra afane aka fo le bele bien. Balmo ame don yana nga don vidéo la amanga mouvement fo no victoire et gloire fama na présent ba no Cheikhou Tounkara esi ya famu kana se guide la joma kana se patriote masma kana se sako jala koroji ani pensoba mali anga basi fenfe be Gabon Togo ani diaspora fanton la anga folebu be. Donc, Amedou, un sujet qu'on a là. Balmo, Mali, après l'opération de Moura, Mali armée et bara bele baquet au coffre qui constitue vraiment la plus grande victoire de cette année. Une victoire, Barkani est sans tant que Amadel une victoire soro. Balmo, n'a clivala, dominant et attaque complexe que. Attaque mi, na kera simultanément a kera Sevare a kera Mourdia a kera Nara attaque comme planeta Bamako ka balmo bilan ne bora c'est-à-dire aka bo aklima e balmo anga chew yo brontoli ke anga chew yo brontoli ke anga chew yo chening ke balmo ba kalama Sevare attaque kana Nara kana Mourdia la Mali armée est plus de 167 terroristes. Plus de 167 terroristes. Terroristes qui met en biolon là. La balmo mogo strana. Wallahi tchao strana. Djihadisu strana. Balmo nimbara semfe djihadisu. Terrorisu ou strango djugu ni ataka laje. Ou nana kana a demandé. Kubu yere rendu. Terroriste tant aninko o yon nana balmo kana ire rendu armée malienne na kouye kelebla. Ku wallahi fenche jugu dobe Mali armée bolo ku ninya kana kenani kongo na de la sinon choumi kon lahara balmo terroriste do sirango jugu bi uye marfa blakana nouvellement bane ko terroriste do fene olu jatge ko jugu ko kulela ko armée ku kisi ko armée ka olu toy ko olu yerebna u yere randi yoro do taru ere arandi mais do be delila ko armée ka u kono ku be labena ku mena u ere arandi balmo ja sirankelen do Mali armée tane ja Mali armée angana yogonege balmo mina mimbe ambulo chete se ka jo anye terroriste se ka jo anye rebelle se ka jo anye Mali armée korari faut trop. L'armée malienne n'est plus
n'est pas en train de monter en puissance, mais l'armée malienne est devenue une véritable superpuissance. Balmo Mali armée est chère. Mali armée est chère. Plus de 850 motos. Moto kemeshegi anem biduru an de menanga opération konna la moto kemeshegi anem biduru. Obe dugu jugoro femi do dugu jugoro fo abe pour abe exploser ni moye. No e mini balmo an bade mene terroriste la. Balmo bi kongo la a dabe terroriste e snogo tu ere. Terroriste obe ga nyon concerté de chama ne bala sesa ku kanu ere randi armée malienne na ko de causa anga minan chejugo unanga chewa karyo na kongo kono balmo Mali armée mai Mali force spéciale mai Mali avion Albatros Sukhoi balmo nunu cheninga no mai ore semfe iba fanga autorité ou te feka dable la tuguni ou be feka terrorisme ko kuma de banya ne diawli che ba kalama ku be ka kaune implanté plus de 50 camps militaires 19 GTA 5000 équipements blindés Mali armée ko ubara de ke aya Sadio Camara ni clé sabaina abeka ta kaune première pierre posée abeka ta kaune sigi yoro la balmo kabri démocratie fanga nana kabri Moro Keita kana bla bilama delegani nyon kan sigi tolay kambe ka sigi yoro la récemment dotara sigi jema atoko dotara buguni dotara kuchala miangala am balmo kan abeka chari ko armée be fega plus de 50 camps militaires vraiment asimi Shogel Sadio Camara billahi en tout sarasoro beka bara minke bara inga continuer mais o ka bara balmo na man koloshi o beka bara minge armée la fin du même na sega bara in tienga bara in saboter o fin ne toko ko MINUSMA parce que MINUSMA de beka bi anwa armée la kushi anwa kelege chew mana bara minge o bara la no ka ke ko amega civil le faga ni armée min faga bi ko armée be civil le faga armée be ga ki mami ni ko armée be ko ni civil faga de la olu de be ga rapport jugu ke anga olu de be ga to chen jugu bi anga balmo est-ce que anka anga sike ko la muro we galo min dana galon dembatigi kabrenga kodon ma delegani mais comme Mali armée ka 500 personnes faga comme Mali armée ka muso violé wallahi mbalmo oti tien non seulement une armée civile faga ati demseni faga au contraire tourni we galon no dala ka viol ke mbalmo na nga chaw beta kongo kono mena friend of foyer iba nga chaw ye saura mina bomoko oni kongo kon la saura ti kelere anga chebe chela nina ye nyon kongo kono wallahi mbalmo ado ni ma fara ki tege duma ibe boka bi tellement nge laben bula bomana laben bula tia laben bula awni ala ni krache anga che badembe negate biuka o ka badembe anga armée kono ado ni ye shura do ka kongo konala ni e juwe enye shu Mali armée ka me min vie balmo isega keleke o don iga marfa be klila ka boka bi armée mena kana imene ebta galonda o mogo munu olu nu ka labe en ala ni krache ko lu buta muso violé donc iba e ka fo tien te sini kabri atete kabri Moro Keita kana bla bila noye asminga fangaye ni MINUSMA te awma delika me kanga armée bina musoka kanga armée dimsenu faka te donc ore senfe wala blale me bema MINUSMA mi ka rapport jugu ke ka galon taga dana na be ka baraka ni France ka kilna na ga yamoroy bolmo wole de blale mama kanga bo le 25 sini jeudi palais des sports la nga yon soray palais des sports ka fay ko dakono ni balmo wallahi ni palais ma femme ko armée janfa peuple de armée janfa na me faga armée to jalami kanga armée to aklis ko keleke kasoro siran yiran tout sukuna kasoro ta miriko dongelo se ka tu era soro sebe ila anga palais des sports fa iko dakono ni sare jama ka jo asei dare la palais tere palais ka fa akur ka fa jama ka jo dala mbalmo e min klobene la yinga video la me ibsega lakali ga gren ibsega lakali chew muso faw demsenu ambaw
Allah kalou be kou bekaboka mago bou bere la le 27 palais des sports là. Ni palais fara écran géant mbesi dala mogo ba le il faut que ou kani jama de ko jama de bora aka dogo ko gera le 25. Ni ma fli le 25 no esini a chomelendo. E mbalma o na ma bo armée attaquer wallahi armée attaquer. On fene attaquer no de kaula kunafoni kaula mobiliser. Kata palais des sports là le 25. Bonnement ni jama ma bo. Wallahi on est armée janfa. Na ma bo. Ni tubabu nyama do anaka tikana. Wakana ke Mali droye. Mogo be se ka bo choko la Mali fantan nani pe diaspora. Pe ka bo kika tsuma kasa ira ko ministre kata. Ne nunu toranga jamana la. O be ka rapport la be. A rapport kunte dore kata Amerika on tubabu shu. Dona nataw la we intervention minge Kadhafi kama ko kata population civile protégée ou ta fo konu mana Mali population protégée kanga strasu be ba bela ko motna soro tugoni Mali kono o de ko objectif est-ce que on me se ga sigi ko galon suku ta ka danga strasu la an strasu be ka balminchi be ka ci awni o be ka terroriste de faga o te ka bi muso ka o te ka bi civil ka o be se ka don jogodi o be se ka don chogomina o ti dore mbolmo ambe bode katanga kanu iranga armée la katako ministre katanga sarasi tokote tiemo o fait tourner yani dien wuli tianga sarasi teta CPI la atita Mali kirisola ko parce que ko kele daga la ko koro galon dalemala angma armée amba protéger par tous les moyens anga chef de guerre si teta nyininga la enquête kuka ko mingera kele daga la ku ye civil faka parce que anga chef militaire bébé droit international humanitaire do avec mi faut qu'elle est là ka prisonnier ou protégé ni marfa blaki lakana ki ka droit ka avocat dima yani ka instruction tie ka musoni demsenu protéger les objectifs civils des objectifs militaires ni objectif militaire ni objectif civil et ko lo distinguer anga mo bo bedon anga mo be crime de guerre do be crime de génocide do ou be crime contre l'humanité do aw ni ala ni kirache aw me se ka uru labla fo ka dugukolo meleka anta labla che donc le 25 mai namabo no sini jeudi ay mo janfa donc ka mo akilitiki victoire et gloire ni be fega an fenfe segu tungara anaka chedo e ba be soro yere wolo dafale mege mouvement badé bel le cerveau na ka chedo be baramina afolendo est-ce qu'il y a famu donc mouvement fenfe be kan barake ka korema fo ni oro la ay ne vidéo la c'est docteur Fomba ma ko vraiment kan ni chesri ka folendo ka fizi Mali fo mouvement ngacha CDM ngaklit na to a beto la ga keto M5 RFP vraiment ou folendo en fana nga chorba buba na ka mo on bébé au esprit qu'on a là donc ou pe folendo balmo ka Kader Maiga a fana folendo abe chesri mina pila côté ministre ko la amabla assalamu alaikum. Merci.